jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a ye yamaruya di wasa ka se ka dɛmɛ don maa minnu ye degun sɔrɔ wulikajɔba min kɛra an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tɛmɛnen a tile 11 fo ka se 12 ma san 2020 in na. Bi bamanankan kunnafoni kɛnɛ ka fɛn min ye wulikajɔ min ni a bolodan bɛ sini Imam Mahmud di ɲɛfɔlikɛlaw ye. Mali kɔfɛ kibaruw la Niger jamana la a jirala k'a fɔ maa minnu ni olu ka baara bɛnnen bɛ ka dɛmɛ don adamaden degubantɔw ma Faransi jamanaden na o wɔɔrɔ bɔɲango bɔnɛna ani la fo ka taa se Niger yɛrɛ jamanaden 2 ma dantɛmɛ wale kɛbaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ. Ninnu de ye kunnafoni bakurubaw ye an bɛna dɔ fara min ka kadi aw ma ni Ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ye Zulhijja kalo tile 20 hijira san 1441. Aw bisimila Ɲɛta TV ka kunnafoni walawalali kɛnɛ ka bamanankan na. An ka jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a kɔni a jira k'a fɔ ko ka dɛmɛ don maa minnu ni u ye degun sɔrɔ wulikajɔba min kɛra an ka jamana kɔnɔ kabini juillet kalo tile 10 fo ka taa bila a 12 ma. Wa fɛn min ye jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita a yɛrɛ fana ye dantigɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana marabolo ɲɛma Bubu Sise ka kɛɲɛ ni fɛn min ye marabolo mankan min bilalen bɛ sen ka olu ka baaraw kan ka taa cogoya min na. An bɛ aw hakili jigin k'a fɔ fɛn min ye jamana ɲɛma ye a kɔni ye a jira k'a fɔ nin waati in na fɛn min ye sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw kɔni jakuyalen bɛ wasa maa min kɛra sababu ye ka se ka degun lase wulikajɔ kɛba ninnu ma ni a kɛra sababu ye ka maliden caman bɔnɛ ani la wasa tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ka dɔn ko in kun kan. Amadu Ɲamele ale bɛ a da dɔn o kunkan kibaruw la an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Sigi kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra anw ka jamana faamaw fɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ni laadala minisiri sigi don min bɛ kɛ dɔgɔkun jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ dagayɔrɔ la ni conseil des ministres kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ ta k'a lajɛ kuma kɔni nana boli baaraba 5 de ka dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ani a ka marabolo kura in u kan ka u ɲɛsin min yɛrɛ ma ni marabolo kura in yɛrɛ ta k'a lajɛ minisiri 6 bɔɲɔgɔnko bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko gouvernement restreint jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a kɔni ye i sinsin min kan o de ye ka fɔ baaraw ka daminɛ joona joona o togo kelen na jamana yɛrɛ ka bila sira tilennen kan ka taa se basigi ani bɛn o kan ka ɲini joona joona ni ka o bila sen kan bari ni waati laban ninnu na gwɛlɛya caman bɛ anw ka jamana kan ka sababu kɛ wulikajɔ laban minnu kɛra ni waati laban ninnu na anw ka jamana kɔnɔna na o sen fɛ kuma gɛlɛn minnu kɔni fɔra ni sɔɔni bɛ se ka sigi o kan o de ye ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a kɔni ye a ɲini dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise fɛ fali waleya minnu kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 11 ka taa se a tile 12 ma min kɔni kɛra wulikajɔ sen fɛ M5 RFP yɛrɛ lamaga mun kɛ anw ka jamana kɔnɔ min kɔni kɛra sababu ye maa 23 k'o bɔnɛ ani na maa 100 ani a kunkanfɛ k'olu sɛbɛkɔrɔ jɔgi an bɛ don min ko bi sɛgɛsɛgɛli kɛrɛnkɛrɛnnen o kɔni ma bila sen kan jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a kɔni y'a ɲini dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise fɛ ani a ka marabolo kura fɛɛrɛw ka bila sen kan joona joona min b'a to sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bɛ se ka kɛ o kisa ninnu kan cogo min na faali minnu kɔni kɛra an yɛrɛ fɛ Bamakɔ yan nɔ ka taa se Kayi Sikaso bɛɛ lajɛlen ma olu sɛgɛsɛgɛliw ka bila sen kan joona joona o togoya kelen na jamana ka a jɔ a jɔyɔrɔ la min b'a to musaka o ka se ka ta ka di maa minnu yɛrɛ bɔnɛna o ni na walima maa minnu yɛrɛ jɔgina nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma fond d'indemnisation des victimes o kɔni ka bila sen kan joona joona o ye jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita ka laɲini ye o togo kelen na sɛgɛsɛgɛli in kɔni a tɛna dan maa minnu kɔni ye kasara sɔrɔ ka fɔ musaka ka ta ka di olu ma a tɛna dan o dɔrɔn ma wulikajɔw bɛna bila sen kan o togo kelen na kasara donna foroba cakɛyɔrɔ minnu na ka taa se kɛnyɛrɛye cakɛyɔrɔ minnu ma olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sɛgɛsɛgɛli walima sɛbɛnfura ye donna natɔlaw la minnu yɛrɛ bɛna taa da jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ nagakɔrɔ walasa musakaw ka se ka ɲini ninnu bɛɛ lajɛlen kama o togo kelen na jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a ye kangari kɔni sɛbɛkɔrɔ da min ye lakɔli karamɔgɔ yɛrɛ ka sariya kisɛ min bɛ yen nɔ ni jamana yɛrɛ sɔnna ma n'a bɛ f'a ma article 39 du statut des enseignants o ka bila sen kan joona joona lakɔli karamɔgɔw u yɛrɛ na se ka u ka musakaw yɛrɛ sɔrɔ cogo min na marabolo kura bɛrɛ bɛnni min bilalen filɛ nin ye sen kan ni a bɛ f'a ma ko gouvernement restreint wulikajɔ ani cɛsiriw fana kan ka bila sen kan min b'a to u bɛ se k'u ɲɛsin sigikafɔ min yɛrɛ kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma dialogue national inclusive o yɛrɛ bɛ se ka ta ba la cogo min na joona joona ka taa se cour constitutionnelle ka taa se cour suprême ma olu bɛɛ lajɛlen ka kurakurayali an bɛ se k'a fɔ o yɛrɛ sabatira anw ka jamana kɔnɔ bari
cour suprême ɲɛmɔgɔ kura bilara kunna o togo kelen na Amadou Ousmane Touré ale fɛnɛ bilara cour constitutionnelle yɛrɛ kunna min bɛna kɛ Manasa yɛrɛ daɲɔgɔn nɔrɔbilaba ye. Nunu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ M5 RFP u kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka wulikajɔ o kɔni tɛna bolo ka togo si la. Olu ka laɲini ye fɛn min ye o de ye jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita a ka walan sɛmɛ. Bari sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ ma kɛ fɔlɔ maa min ye yamaruya kɔni di min kɛra sababu ye ka se ka taa maaw yɛrɛ fa misiri yɛrɛ kɔnɔ o togo kelen na maaw ka bɔlɔn yɛrɛ kɔnɔ Balidabugukaw fɛ yen nɔ ka taa se jamana yɛrɛ marabolo yɔrɔw ma. Nka ka se ka i pan i sen talonna yɔrɔ min na fɔ ka taa baga i bin yɔrɔ kɔni ma Cheikh Oumar Sissoko ka dantigɛli la o kɔni tɛ kow kɛcogo ye. Sɛgɛsɛgɛli de kan ka kɛ fɔlɔ joona joona maa minnu ye maaw bila ka taa maaw fa o tigilamɔgɔw ka minɛ o kɔfɛ musaka minnu kɔni kan ka latigɛ u somaaw ye ka taa se kasara binna maa minnu kan olu de bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ nka o bɛ sɔrɔ maa minnu ye kasara in kɔni kɛ olu ka minɛ fɔlɔ. Kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ fanga ani M5 ka samasamaliw ni ɲɔgɔn cɛ don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la an ka donkibaru kɔnɔ ni Ala ka jɛ ye. Imam Mahmoud Diko ni ale ye M5 RFP kɔni ladilibaba ye u ye a jira k'a fɔ kunu kunnafonidi min ni u ye o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la semasi yɛrɛ dagayɔrɔ la Maɲanbugu faso kanu na kunnafonidi in kɔni a jirala k'a fɔ a kun ye waasa mɔgɔw ka se ka faamuyali sɔrɔ laɲini min bɛ Imam Mahmoud Diko ani a nɔfɛmaw la ka kɛɲɛ ni jamana yɛrɛ jɔli fɛrɛw ye. Imam Mahmoud Diko a kɔni a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma fɛn min kɔni ye sini tarata ana fara donbaw ka anw ka jamana kɔnɔ a ye a jira k'a fɔ ana sɛbɛ tariku yɛrɛ la anw yɛrɛ ma to kɔ kɛnɛ in an ye a seereya. Jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko M5 RFP ni olu kɛmɛ ka bɔli kɔni boloda n'u bɛna bɛɛ tarata n'u bɛ otukalo tile 11 kɔni ye o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye ni jɛkulu in yɛrɛ ka ladili karamɔgɔ n'u ye Mamoudou Diko ye ni nazaraw ko autorité morale ale ye sigi kɛ fɛn min ye kari tɛmɛlen otukalo tile 9 sanba 2 ani 20 yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ maaw kɔni ye fɛn min ye o ka nin bɔli in kɔni kan o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Mamoudou Diko a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ŋunuŋunukan kuma minnu tun bɛ yen k'a fɔ ko a tun taa mɛn fan dɔw fɛ ko ale kɔni ma ye o fɛnw na. Imam Diko a y'a jira hali sisan ko ale yekun ni kɛnɛ kan o ye kɔrɔ dɔw de bɛ o la. N y'a kanu nka kɛ yan bi ka fara an balimaw kan wani presse min kɛra o b'a bɔ o bɛ wasa kɛ nka n ka na bi kun de b'a la c'est pour que n ka na n yɛrɛ ka ye kɛnɛ kan n ka ye kɛnɛ kan parce que n ye waati damadɔ kɛ n yelen tɛ bɛɛ y'i ta fɔ a la a fɔra ko n taara yɔrɔ minnu na tiɲɛ yɛrɛ la n kun t'o yɔrɔw la ala ye ɲuman segi a ka ɲi n ka ye sanni tarata don cɛ a ka faamu k'a fɔ ko fɛn min dabalila ani kumakan min fɔra ani laɲini min kɛra k'o ye tarata don laɲini ye a ka dɔn k'a fɔ ko anw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ka laɲini do. Coordinateur général ye kuma dɔ fɔ a ko anw ka jamana in tarata ye donba ye ko ba caman kɛra tarata la wa ni ala sɔnna nin tarata in an b'a ɲini ala fɛ a ka don tariku la. O kɔfɛ fɛn min ye Imam Diko a y'a jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn min ye gɛlɛya min ye a sɔrɔ wulikajɔ min kɔni kɛla juillet kalo tile 10 a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye chrétienw ka ɲɛmaa Jean Zerbo a ye foliba ta ka ɲɛsin o ma ni o kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa a kɔni lɔragɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fɛn min ye a y'a jira fana k'a fɔ kunnafoniya minnu tɛmɛna k'a fɔ ko ani fɛn min ye Bangoni Sirifikɛ Madani Ousmane Haidara ko ani o fana kɔni ye ɲɔgɔn ye wa a y'a jira fana k'a fɔ fɛn min ye kunnawolo kɛmɛ n'o ye tarata nata ko a b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min ye ani Sirifukɛ ko u na ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kɔni kan a ye foli ta ka taa di fɛn min ye fo Ɲoro Sirifukɛ fana kɔni ma k'a jira k'a fɔ ko ani n'u bɛɛ lajɛlen bolo kɔni bi ɲɔgɔn bolo. Bɔli minnu kɛra fo ka taa se le 10 bɔli in o bɔli a don ne ma taa bɔli kɛra fɛn minnu kɛra olu kɛra mais le 11 o tun ye samedi ye kabako ye min ye ne min ma bɔ n ma taa yɔrɔ la n ma kuma n ma fɛn fɔ le 11 ne sigilen n ka so marifatigiw taara cun
utara chung uni nganya min tara ala bo don ala imamu si ka ben odoma udu torala kenen kai dala ani misrila ala ka hinuna ala ka yakun mais akaba ko yoro ye mini forçate be jigi ne ka so kamara facci fa be kinyana ko ambe film de la utara ni blende mi ala taro chum dinga kono u desara bo chokolay u te min don ma kelembe sanfe ayeni be filmer ka bampe kozobe ay flash bo aka fen na ka be filmer ka bam maoma munu tuna ka do sokono ka tla ka chum ka bo abeyira o bara ngera o tigila mo kelema bula ama bo president de aka premier ministre de ma min dugu jara hana maden yala min go ko ne ya ale faye ko nelu amane nginga afara ko marfati ko tari barasoro akara tugo de munkara min go ko ale ne korokeye mo tula ma min ne nginga fa akara tugo M5 mo de tara chukola ma wara min dara ne ka kanga bunya masaki ke ma min e kana ingaya le cardinal Jean Zerbo. Le cardinal Jean Zerbo. Le cardinal Kabunya Masiki Kene Ngaya. Atara akone makombe do misiri kono. Anyajibe ka bo abekashi. Nyamene. Ayam bari no wanango mon frère tara nya farima ega baraji ba nono Sharif Ousmane Madani Haidar ayafo akalla selilla avokana koroke be nyogon galama kan ye nyogon wele kan kuma na nyogon fe o kuma ye chien ayan ni kwa nga nyogon ye nere ko anga kanga nyogonye ngambe wati kono wati mingagele mo chama te ko chama mfamu bi anga ko ngene hakli mene dalimba la ka fo ambele delen bitani won soro kene kelenga ne dalimbo la faso do kene chine kene ladria kene o kene intese ka fa aliko Imam Rudiko haya jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn ye CEDEAO Mali yɛrɛ faama minnu bɛ n'u bɛ ka jamana mara bi ko olu de kɔni b'a fɛ ka taa ale kɔni tɔnɔma da diɲɛ ma o fɛ k'a jira k'a fɔ ko a b'a fɛ ka jamana in yɛlɛma ka kɛ fɛn ye silamɛ jamana kɔni ye a ye o kumaw fɔ k'a jira k'a fɔ ka taa se fɛn ye marabolo ɲɛma n'o ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ale ka hukumu kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don ale kɔni kun y'a fɔ ko fɛn ye nin maa masina a ka kɛ marabolo ɲɛma kɔni ye ko nka an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko a kɔni kɛla jigiwariba kɔni ye. Le problème du premier ministre Boubou Sissé, parce qu'il faut le nommer par son nom. Boubou Sissé, Ibeka, en 2019, Ibeka Kumba fait comme aurait d'État. Il y a beaucoup de trophées, en a fourni qu'à Foko. Ibeka ko ka ba udenge ke pero ne sera ngo tare akani mo sebelu wula sera ne kibara soro ka foko aya boama kai mo wereta ko tigi to fonya ne re a wele telephone ngongoro andenge ya to fo kibna kai itlala ka boama o digla tiga ka bonde
ita kaye wa ako Mamadou yi côté wa ngon côté atla kan wele ako kuma ni côté mbakayi nga ibande ngoni ala sona mbaw demen se ko damadira. Je ne mens pas, je ne sais pas mentir. Je crois que encourager Allah parce que tout simplement allez ni jama ko mingala ke fa ko deke aflana e minye mo do be nulu dala kan e min fo halni qur'ana ya fo ale mo tal ay nulu kon e min fo ay anni jamana imbe be wuli ale bo korodoni ale akulu soso mais on teru ku mine otikla mo wi ante sujudu bi otikla mo wi ay non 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 non. Moi, je le dis très franchement, je n'ai pas la myopie politique pour ignorer les relations historiques et stratégiques qui lient le Mali à la France. Non. Ils doivent nous respecter. Et ils doivent nous respecter. Imam Rudi ko fo ka taa se M5 RFP maaw ani maliden fɛn fɛn bɛ minnu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ jamana a maracogo man ɲi fo ka lakile o y'a jira k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen ka bɔ nazaraw bɛ min wele pacifiquement k'a sɔrɔ fɛn ye yɔrɔma kari gabakuruma fili yaasa fɛn ye fangajugu min bi jamana kunna a n'a maracogo jugu o na se ka bɔ jamana kunna cogoya min na. Jamana ala ka an ɲamajɔ ni an bɔra Maɲanbugu faso kanu na an bɛ an kunda sɛbɛnni kɔrɔ kan fɛn min ye san laban ɲɔgɔn dan min ni a bɛ kɛ lakɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw kɔni daminɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔlidenw ni olu ka kalanw kunbɛn bɛ kɛnɛya sabatili ko ma jateminɛla kɔni ye ala k'a fɔ fɛn min ye nin kalanden kofɔlenw ka ɲɔgɔn dan a bɛ tali kɛ tile 5 bɔɲɔngo la wa o kɔni ka ɲɔgɔn dan in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ sɛbɛnni kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ la min ni a bɛ ka fɔ a ma ko centre Madu Jara wa a jirala k'a fɔ ka kɛ ni coronavirus ko min bɛ an ka jamana kɔnɔ fɛn min kɔni lakɔlidenw bɛ ka bila kilasiw kɔnɔ maa 35 bɔɲɔngo wa a jirala k'a fɔ lakɔliden 1770 olu de bɛna ɲɔgɔn dan kofɔlen in kɔni kɛ kɛnɛya kɛrɛnkɛrɛnnenya la o sabatibaw ka kalandenw na baara ninnu kɔni daminɛna bi 8h yɛrɛ kɔni na anw ye kɛnɛ in seereya Abdu Watara ani a ka jatala Musa Jalo u seginna ni seereya min ye an ka jɛ k'a ɲɛmada olu fɛ. Dɔgɔtɔrɔw ka kalandenw ka ɲɔndan baaraw bilala sen kan bi sɔgɔmada in na Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o baaraw bɛna to sen kan fo tile 5 ɲɔgɔnbɔɲɔngo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ɲɔndan suguya 3 de baaraw kɔni bɛna kɛ walasa u ka se ka jɔnjɔn yɛrɛ sɔrɔ min bɛ se ka u kɛ dɔgɔtɔrɔ jolenw yɛrɛ ye. Bon a taabolo cogo ka ɲɛ ala barika la donc sumaya yɛrɛ kɛra sɔgɔmada in na san solila ka na donc o yɔrɔ sumaya donc denmisɛnninw kɔni u hakili sigilen don parce que mɔgɔw dɔ bac de b'u bolo bac kɔfɛ u bɛ san 3 kalan de kɛ dɔgɔtɔrɔso la. Donc dɔgɔtɔrɔ 3 de bɛna bɔ yan kelen tɔgɔ ye infirmier d'état ye dɔn ye sage femme dɔn ye analyse kɛla u b'a fɔ minnu ma ko biologie médicale olu de bɛ joliw ta k'a sɛgɛsɛgɛ olu u mɔgɔ 3 de bɛ examen na yan. Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ɲɔgɔndan de 2,444 de bɛ nka min ye Bamakɔ yɛrɛ n'o ye jamana faaba ye maa 1,770 de kɔni bɛ ɲɔgɔndan kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fana ko min dira ɲɔgɔndankɛlaw kɔni ma a bɔra u ka dɔnta yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bilala sen kan walasa baara in ka se ka kɛ a kɛcogoya yɛrɛ la. Mali fantan naani parce que a bɛ kɛ Bamakɔ yan Sikaso Segu Mopti Tombouctou Gao ɲinan an ma candidat foyi sɔrɔ Kayi donc yɔrɔ 6 de don a bɛ kɛ circonscription 6 de la donc Mali yɛrɛ bɛɛ lajɛlen infirmier d'état sage femme ani biologie a bɛɛ lajɛlen o ye maa 2,000 ani 400 ani mɔgɔ 4 Bamakɔ yan yɛrɛ maa 1,000 ani 770 ani 70 o de bɛ Bamakɔ yan o ka programme banna parce que école privée de don ni y'a ye u ye examen kɛ école privée promoteur yɛrɛ de y'a demandé u taara fɔ ministre ye k'olu tilala u ka programme na donc u ni ministre jɛkan de don pour que examen ninnu ka se ka kɛ. Fɛɛrɛ minnu tara walasa an ka se ka kisi coronavirus ma o matarafara ɲɔgɔndan kɛyɔrɔ ninnu na walasa ɲɔgɔndan ka se ka kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa 35 de kɔni tun bɛ ɲɔgɔndan bon kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. A mesure barrière sabatira aw yɛrɛ donna salle kɔnɔ élèves bɛɛ table kelen-kelen table ninnu ni ɲɔgɔn cɛ mètre kelen-kelen b'u ni ɲɔgɔn cɛ et puis a fɔra bɛɛ a kɛra surveillant a kɛra an yɛrɛ mun bɛ surveillant ni école bɛɛ kɔlɔsi ani kɛla école denw bɛɛ kan k'i ka masque don ni min ma masque don o ti don.
Mamun yɛrɛ ɲɔgɔndan kɛ olu y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔ la ko ɲininkali minnu dir'u ma a kɛra ɲininkali nɔgɔman ye ka sabu kɔni kɛ u ye fɛn minnu kɛ a dɔ bɔra olu la dɔ fana bɔra diɲɛnatigɛ yɛrɛ bɛ lahara min kɛ o kunnafoniw kan. A taabolo ka ɲi sujet c'était abordable il y a tout programme kɔnɔna la mais actualité de quoi en tant que malienne donc ni kɔni b'a fɔ aw ɲɛna halisa ko coronavirus a bɛ yen a ma taga yɔrɔ si a bɛ halisa donc an ka mesure barrière an ka respecter halisa an ka casque porter halisa. Bon sujet minnu dira o kun ka fisa vraiment infirmier ta fan fɛ n bɛ se ka kuma o la parce que n yɛrɛ y'o kɛ o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la a fisayara minɛ oui an sera a sujet ninnu kelen-kelenna caman ma an sera bɛɛ ma bon coronavirus tangani a waleya sabatilen don parce que baveti o bɛ bɛɛ lajɛlen nun na classe kɔnɔ parce que an ka ca ɲɔgɔn kan dɔɔni hali n'a sɔrɔ mesure de distanciation ma se ka respecter u k'an ma k'an bɛɛ lajɛlen ka baveti don surveillant yɛrɛ bɛ yala la walasa ka se k'a lajɛ baveti bɛ mɔgɔ minnu nun na ani a tɛ mɔgɔ minnu na a bɛ minnu nun na olu bɛ to classe kɔnɔ a tɛ minnu nun na u b'olu labɔ ka taa baveti dɔ ɲini ka d'olu ma. Ala ka jaabi ɲuman di ɲɔgɔndakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ lakɔliden ninnu Ala ka sebaya di u caman ma. O tɛmɛnen kɔfɛ anw ka jamana la samiya kɔni ma dɔn ka ban fɛn min kɔni ye sirabaw ye an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ni o ye Mali faaba ye i bɛ a ye taa ni ka segin a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye anw ka kunnafoni ɲininaw wulila ni ka don Bamakɔ sigida 6nan kɔnɔ wasa ka se ka jateminɛ kɛ siraw yɛrɛ cogoya bɛ di anw ka jamana faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ sigida 6nan na fɛn min kɔni ye maa minnu kɔni ye siraba ninnu a matarafabaw ye ni a bɛ f'o ma ko usagers u kɔni ye a jira k'a fɔ n'a sɔrɔla an kun bɛ deli k'a fɔ ni san kɔni nana ko kɔfɛ ko lafiya de bɛ yen nɔ ko Bamakɔ kɔni o tɛ Bamakɔkaw ye bari ni san nana maa si tɛ i sen ta yɔrɔ sɔrɔ o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye siraba kɔni matarafabaw ye u ko k'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ wasa fɛn min ye sira ninnu u ka u mako don la taa ni ka segin ana se ka nɔgɔya cogoya min na maa minnu kɔni sera ni ja in ye an ma o ye Basalifu Ɲare ani Abdulaziz Dumbiya. Nga faba kɔni kɔnɔ a Bamakɔ ni kɔni ye Bamakɔ gitron ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ ne samiya donna a ko bɛ kɛ baara ye a ko bɛ kɛ kokoso ani kakasa o de hukumu kɔnɔna na bi teleɲɛta maaw wulila ni ka don bɛɛ min ye commune sise ka taa maa dɔw ɲininka maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ tɛmɛ bolimafɛn sen 2 la ni bolimafɛn sen 4 na olu dɔw bɛ se ka kuma an ka gitron kan cogo min na gitron minnu kɛrɛnkɛrɛnna n'a bɛ Bamakɔ kɔnɔ olu maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Bamakɔ gitron ko a kɛra baara ye n'i y'a ta ka lajɛ samiya mana don ka ban fɛn min ye sira kɔni ale kɔni tɛ sɔn fiyewu o maa dɔw y'u ka dusuma kasa yira cana kɔni degun dan don wallahi a bɛ ka an ka mobiliw tiɲɛ yɛrɛ de aw yɛrɛ ɲɛ b'a la sira in yɛrɛ tɛ jate yɛrɛ bilen yɛrɛ depuis bɛ a daminɛ Kalabatara mɛtiri yɔrɔ la ka na fo Banakabugu Yirimajɔ a sira si man ɲi a bɛɛ tiɲɛnen don donc an kɔni b'a lajɛ kɔni n'u sera k'a lajɛ ka sira in kɔni dilan ka d'a ma kɔni a bɛ diya sinon sira in kɔni a degun dan don wallahi bon welewada min bɛ yen kɔni gouvernement de b'a lajɛ sa n'u y'a lajɛ kɔni sira bɛ cogo min na kɔni k'an dɛmɛ a la kɔni a b'an dɛmɛ sinon hali mobilitigiw n'a yɛrɛ tɛ ka ɲɛ a la bilen parce que wagati a bɛ mobili dilan na a ma nɔgɔn quoi depuis ne yɛrɛ bɔra fo sa i yɛrɛ b'a la sira in ma y'ale dɔɔni o de kɔni tun ye ne ka hakilina ye. Balimakɛ ni tɔɔrɔ tɛ nin tɛ hɛrɛ foyi las'aw ma yan nɔ k'a daminɛ fo Kalabanfe la fo ka tɛmɛ yan bɛɛ kan ka taa diɲɛ ma don o don accident an kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ ka baara kɛ yan dɔɔni n'o tɛ don o don accident ni fɛn dama dama dɔrɔn de bɛ yan i yɛrɛ ɲɛ bɛ sira la motow bɛ bin yan mobiliw bɛ gosi yan an tɔɔrɔlen don yan vraiment an kɔni tɔɔrɔlen don n'a sera k'a las'u ma u ka sira in dilan an ɲɛ an ka lafiya an bɛɛ ka hɛrɛ de b'o la welewelemada min bɛ ne fɛ hali bi an k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna u ka sira ala ɲɛ k'u ka filɛ jamana kɔnɔdenw na quoi parce que n'i y'a mɛn jamana ɲɛmɔgɔw jamana kɔnɔdenw de don u ka sira ala ɲɛ u k'a lajɛ dɔɔni quoi o de ne ka welewelemada ye ka ɲɛsin u ma inshallah. An kɔni tɔɔrɔlen bɛ yan nɔ ne fa yan sira in kan dugu mana jɛ i bɛ to maɲumanko la denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen bɛ bi yan accident de bɛ anw da la yan nɔ wallahi n'aw sera ka sira in dilan a bɛ k'aw ɲɛna baaraba de wallahi a y'a lajɛ yan aw ka sira in dilan a y'a fɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna an tɔɔrɔlen don bi an tɔɔrɔlen don sini wallahi bɛɛ lajɛlen ka denmisɛnnin na ne kɔni o kuma de bɛ ne fɛ k'o fɔ aw ɲɛna. An balimakɛ dɔ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye goudron te o ye kelen filanan ye min ye fonce dingɛw fɛnɛ ma sen hali n'a sɔrɔ fonce dingɛw sa minnu senna olu ka dɔgɔ Bamakɔ goudron dalala ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ. Goudron ni tiɲɛni a bɛ ka min las'an ma bi a degun ka bon kosɛbɛ parce que n'i ye goudron yɛrɛ tiɲɛni jateminɛ an ka jateminɛw min yira an na a fɔlɔfɔlɔ ye fonce dingɛw ye parce que an bɛ sira ɲɛnama fɛn o fɛn ye fonce dingɛ minnu bɛ dilan a la n'a fɔra ko fonce dingɛ yɛrɛ kɔnɔ tɛ tɛmɛ 1 mètre kan a kɔnɔ dunya yɛrɛ o fana tɛ tɛmɛ 1 mètre kan
siraba dun ka bon ko 30 mètres bon i kɔni b'a dɔn ji min bɛ na o ji tɛ se ka kun a kɔnɔ bon i b'a sɔrɔ gidɔrɔn fana yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ carré principal minnu bɛ bɔ yen fossé dingɛ dɔw kan ka bɔ yen ka gidɔrɔn kɔrɔla traverser bon n'i y'an ka nin 30 mètres yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta a t'a la n'a bɔra kɔ fila min b'a la Kalabani Ɲamakɔrɔ cɛ pont ani Falajɛ ni Ɲamakɔrɔ cɛ pont o pont fila dɔrɔn de ye ji tɛmɛyɔrɔ ye gidɔrɔn kɔrɔ bon ji bɛ bɔ carré kɔnɔ cogo min na a bɛ yɛlɛ gidɔrɔn kan ten dɔw b'a dɔn sira tɛ se k'o bɛɛ récupérer bon gidɔrɔn dun ye fɛn dɔ ye ni ji nana sigi a kan ka mɛn gidɔrɔn kan ka dan ka ɲa dɛ en tant que mobili bɛ boli a kan a b'a yuguba de donc o de bɛ ka kɛ sababu ye k'an ka gidɔrɔnw tiɲɛ an bɛ don min na komi bi yɔrɔ minnu filɛ aw yɛrɛ filɛ aw filɛ espace min na a yɛrɛ ɲɛ b'a la a yɔrɔ filɛ a kɛra sababu ye bi mɔbiliw dɔw bɛ na a bɛ se dingɛ dɔ k'o bɛ dévier mɔbiliw de yɛrɛdama bɛ se ɲɔgɔn ma dɔw bɛ dɔw ta yan bon a bɛ ka kɔlɔlɔ baden lase an ma surtout an minnu bɛ sirada la an bɛɛ ka baaraw gɛlɛyalen don an bolo bon i yɛrɛ bɛ to baara la accident dɔw bɛ k'i kɛrɛfɛ donc i yɛrɛ ka o don journée o y'o goyalen ye quoi donc tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ ka degun lase an ma ɔ n'an ka ɲɛmɔgɔ sera k'u hakili to an la a bɛ diya an ye kosɛbɛ. welewelema ka dakan min bɛ ne kɔni bolo bon mɔgɔ tɛ kɛ foyi y'i yɛrɛ kɔ quoi bon toujours ne b'o ɲɛ adresse an ka ɲɛmɔgɔw la c'est vrai kɔmɔgɔw sen b'a la anw bɛ se ka an hakili to yɔrɔ dɔw la population yɛrɛ bɛ se k'a jateminɛ n'o ye assainissement ninnu ye mɔgɔ minnu ni san fana nana mɔgɔw kana sɔn gidɔrɔn bɛ ta mɔgɔw fana kana sɔn fossé dingɛw ka dɔgɔ ka ɲamanw bɔ ka bila a fɛ o ye population yɛrɛ ka pari ye mais gouvernement de b'a lajɛ toujours fana k'i hakili to a la tiɲɛ yɛrɛ la fossé dingɛ t'an bolo yan fossé dingɛ t'an bolo n'u kɔni y'u hakili to o yɔrɔ la sinon hali n'u ye gidɔrɔn in da ka ɲɛ tuguni n'u ma n ye min fɔ fossé dingɛ ko la n'u m'u hakili to a la ça ne va pas donc an b'o yɔrɔ ɲɛsin o yɔrɔ ma ani bɛɛ lajɛlen. ne kɔni bɛ fɛ ka kuma ɲɛtaga mɔgɔw fɛ u ka a lajɛ u ka a lase jamana marabagaw ma aw yɛrɛ ɲɛ bɛ Ɲamakɔrɔ 30 mètres la n'i ye Ɲamakɔrɔ ta k'a lajɛ Ɲamakɔrɔ ye milieu dɔ de ye yɔrɔ caman bɛ tɛmɛ 30 mètres in fɛ ka bila ɲɔgɔn na mais a 30 mètres filɛ nin ye anw ka caniveau ni n yɛrɛ jɔlen filɛ a caniveau sanfɛ a caniveau yɛrɛ kunasini kɔrɔ u nana labɔ hali a labɔcogo ma ɲɛ a ma labɔ ka ɲɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la i bɛ se ka caméra yɛrɛ jɔ a kan a k'a ye wa gidɔrɔn kɔni o kɔni o fan bɛɛ tiɲɛnen don diɲɛ don o don accident ni fɛnw bɛ kɛ yan mais an b'a ye u bɛ miliyariw ni fɛnw ta la an b'a miliyariw mɛn télé la an b'a mɛn fɛnw na mais an tɛ ka miliyari yɛrɛ ta yɔrɔ an tɛ ka foyi ye a la parce que miliyari bɛ don jamana kɔnɔ a ka kɛ ka jamanadenw nafa mais a kɛlen don dunni de ye bi an tɛ ka dunni min faamu a la parce que u bɛ k'a tigɛ fila la dun normalement an ka gidɔrɔn tiɲɛ yɛrɛ la mobili boli yɔrɔ yɛrɛ t'a kan diɲɛ don o don denmisɛnnin fitininw de sen bɛ kari yan o fɛn bɛɛ bɛ kari yan nɔ bɛɛ b'a ye an kɔni bɛ min ɲini faamaw sɔnni u k'a kɛ wari dun ye u kana an ka jamana siraw dilan ka d'an ma. maa dɔw wɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye an ka bamakɔ gitɔrɔn ko ye a ko kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛra dɔnkoma ye fɛn min ye ministres yɛrɛ ni présidents ye u bɛ tɛmɛ sira nin kan u b'a ye k'a fɔ sira tiɲɛnen don nka u tɛ kala don u ɲinan ni ka bɛn n'a ye. sira in kɔni sira in de tiɲɛna k'a daminɛ Kalaban ka taga bila fɔ Yirimajɔ an tɛna se Yirimajɔ mais an filɛ yɔrɔ min na sisan sira in kɔni tiɲɛnen bɛ ka se degré min na Ala dɔrɔn de b'a dɔn ni san yɛrɛ nana mɔgɔw bɛ sira u ka voie bila u bɛ boli sens interdit fɛ accident bɛ kɛ mɔgɔw bɛ tilen ka ɲɔgɔn tan accident na yan u bɛ siraw tigɛ u t'a ban c'est à dire yɔrɔ nin a bɛɛ tiɲɛnen de don quoi ka bɔ yan fɔ ye ni san yɛrɛ nana kɔni anw tɛ lafiya sotaramatigiw mobilitigiw sennamaw an bɛ tile accident dɔrɔn na mɔgɔ c'est à dire an tɔɔrɔlen don yan quoi an tɔɔrɔlen don ministres b'a dɔn u bɛ boli yan yɔrɔ kan président yɛrɛ fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ et surtout Bamako yan bɛɛ b'a kalama fosi tɛ ni u tɛ min dɔn a ko la mais u bɛɛ bɛ u ɲɛ ci a kan parce que u ka fɛn t'a la u mago tɛ sa a ɲuman n'a juguman u ka fosi de t'a la donc maintenant o de kɛlen don ka anw tɔɔrɔ yan sinon nin sira e yɛrɛ k'a lajɛ ko nin ye capitale kɔnɔna ye nin sira bɛ cogoya min na hali nin yɛrɛ bɔli k'a yɛrɛ adamaden yɛrɛ la maloya ko de don mais ni an tɔɔrɔ la diyagoya don an bɛ kuma parce que o ye an ka hakɛ de ye an bɛ kuma fɛn min ye an tɔɔrɔ an bɛ kuma o kan jamana kɔnɔ walasa faamaw k'a mɛn u kɛ o ko filanan an ka sira ka dilan an ka boli sira ɲuman kan an ka ye sigida ɲuman na ka ye yɔrɔ ɲuman na o ye an bɛɛ lajɛlen ka laɲini de ye mais a ko ma k'o bilen dɛ ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo de bɛ i kundon de la donc o de la vraiment an bɛ bɔ k'a yira u la u kɛ ɲa an ma Ala yɛrɛ kama k'an ka sira dilan walasa dɔ ka se ka bɔ an ka accident jugu ninnu na an ka lafiya quoi. bon ni degun n'i ko k'i b'a fɔ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que an bɛ yan don o don i tɛ se ka 2 heures kɛ ni accident dɔ ma kɛ yan i yɛrɛ ɲɛ bɛ sira sɔgɔli la
mototigi dɔ bɛ to nali la dɔrɔn a bɛna dɔrɔn a bɛ curo dɔrɔn a bɛ bin ni mɔbili ma yɛlɛ kan mototigi wɛrɛ bɛna yɛlɛ kan donc an bɛ cikan min bila autorité ma c'est de voir l'état de la route yan yɔrɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ de don i tɛ se k'i ɲɛsin Bamakɔ goudron kelen si ma ko min ka ɲi yan bi peut-être fo n'a bɔra aéroport tan na sinon yɔrɔ o yɔrɔ n'i taara diyagoya i bɛ décourager an ka fanga kɔrɔ diyagoya i bɛ décourager o kɔrɔ donc an bɛ min f'u ye cɛnna u k'a lajɛ hali u filɛ k'a fɔ u bɛ ka bɔgɔ cɛ ka k'a kan ça c'est pas une solution a filɛ u bɛ ka dilan a bɛ ka cɛ nin filɛ a dilanna même pas 5 jours a bɛ dilan don min o don san min na a bɛ kɛ komi foyi ma kɛ. An b'a ɲini an ka jamana faamaw fɛ u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa taa ni ka segin baaraw bɛ nɔgɔya mototigiw ani mobilitigiw bolo cogoya min na hɛrɛ ani baden na. An bɛ farafinna ani diɲɛ fantɔw kunnafoniw lajɛ. Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ u ka polisilakaw ye maaw bali u ka bɔ ka u ka nisɔngoyaw yira kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ wele ko maison du peuple u dalala la Wagadugu o maaw kun tɛ maa wɛrɛ maa minnu n'u ka jamana ɲɛmakɔrɔ Blaise Compaoré nɔfɛ maaw don u bɔra ka laɲini dɔw de kɛ laɲini minnu n'u o bɛ tali kɛ Blaise Compaoré yɛrɛ bɛ se ka segin ka na a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na fo ka taa fara maa wɛrɛw kan nka u ka polisilakaw olu ma jɛn n'a ye cogoya si la u ka nin wulikajɔ in kɛ nka kun jɔnjɔn foyi ma f'u ɲɛna kun min kan ka to u kana nin wulikajɔ in kɛ u ka polisilakaw kɔni kun bɛ ka maa caman kunnafoni k'a fɔli ɲɛna k'a fɔ ko wulikajɔ in bɔra a ma maa dɔw ka ɲɛfɔcogo la u ko k'u ye wele bila Burkina cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ma k'u ka bɔ yaasa bɛɛ ani fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka segin ka na u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogoya min na ani maa minnu ni olu ye politiki maakɔrɔw ye ni Blaise Compaoré yɛrɛ ni o b'o o ko ɲɛma k'u bɛ se ka segin cogoya min na ka na u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la o kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen lasera Alassane Ouedraogo de fɛ n'ale ye coordinateur national du mouvement ye a ye nin ɲɛfɔli ninnu kɛ kunnafonidi dɔ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la hôtelba dɔ la n'u bɛ wele ko Jutan maa minnu ni olu kun kan bɛ ka nin wulikajɔba in boloda u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni tɛ ka baara kɛ parti politique tɔn foyi ye k'olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ k'olu ka laɲini ye cogoya min na u ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka faamu walasa bɛn ka na u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la nka u ko k'olu nana bɔ mun kalama u ka finitigilakaw olu n'u ka lakana sabatibaw ko olu kɔni nana bɔ ka n'u jɔ u ni nin yɔrɔ kofɔlen cɛ k'u bali u ka se ka bɔ k'u ka nisɔngoya an'u ka laɲini kɛ ko nka ko o kɛra olu bolo dabalibankoba ye ko sabu ko olu ma dɔn togoya si la ni hakilina ɲuman min tara kun bɛ se ka to o tɛ se ka kɛ jateminɛ wɛrɛw y'a jira k'a fɔ ko marisi kalo wagati la ko Burkina jamana ɲɛmaaw ko olu kɔni tun ye laɲini kɛ ko fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen ka bali u ka jama dalajɛ yɛrɛw la yaasa coronavirus bana yɛrɛ o kana cari hakilila jiginna Blaise Compaoré a jirala k'a fɔ ko a kɔni gɛnna ka b'u ka jamana kɔnɔ san 2014 octobre kalo wagati o y'a sɔrɔ a kɔni tun ye san 27 bɔɲɔgɔnko o de kɛ fanga la an bɛ wagati min na fɔ bi a yɛrɛ sigilen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan a jirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire kaw fɛnɛ olu ka nationalité b'a bolo a y'o sɔrɔ a muso sababuya la. Farafina kilibi jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Niger an bɛ se k'a fɔ anw ka jamana yɛrɛ tɛnku jamana don maa seegin o bɔnɛna a nin na kununko Niger yɛrɛ jamana kan min ni a kuma kɔni cayalen don kunnafoni sɛbɛnw ka taa se kunnafoni fasiriso yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma ni ye Niger jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ u ka faba ni a bɛ fɔ o ma ko Ɲame fali in kɔni kɛra yɔrɔ min na ani Ɲame yɛrɛ cɛ kilo 60 bɔɲɔnko wa ni maa kofɔlen minnu filɛ nin faransikan maa 6 ka taa se Niger yɛrɛ jamana kɔnɔden 2 u tun bɛ a maa kofɔlenw cɛ la ni maa seegin bɛɛ lajɛlen u bɔnɛna u ni na hali ni y'a sɔrɔ maa minnu kɔni ye u bɔnɛ u ni na u bugunatigɛ kɔni ma se ka dɔn cogo si la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Kure ye dugu ye min ni Niger yɛrɛ faba bɛ taa kilo 60 bɔɲɔnko la ni maa kofɔlen minnu filɛ nin ni u bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na u tun ye wulikajɔ de sabati k'a fɔ ɲɛ saha yɔrɔ dɔ kɔni bɛ Kurekaw yɛrɛ fɛ yen nɔ u na taa u ɲɛ da yɔrɔ kofɔlenw yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la nanzaraw bɛ kungo kɔnɔ sogo min wele ko girafu ni kungo sogo kangalanjan dɔ don ni a fari ɲɛgɛɲɛgɛnnen dɔ a kan ni ye nin kungo kɔnɔ sogo yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ farafinna yɛrɛ tilebi bolo yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan a tɔ kɔni tora damadɔ ye wa o de bɛ sɔrɔ Niger nin dugu kofɔlen yɛrɛ la ni o ye Kure ni a Niger yɛrɛ faba cɛ ye kilo 60 bɔɲɔnko ye tuma min na ni maa kofɔlen kɔni nana surunya yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la mototigi dɔw nana ku u la ka mobili 2 in kɔni bɛɛ lajɛlen jɔ ni ka a kɔnɔma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fa wa muso kelen yɛrɛ tun b'a la min yɛrɛ
tun bɛ fɛn ka i senfa nka u kɔni ye o minɛ ni ka u da o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na ni ka u kantigɛ ka tila ka tasuma bila mobili fila in bɛɛ lajɛlen na ni ka u jeni k'u ban pewu ka tɛmɛ ka sɔrɔ ka taa ni u sen fila ye wulikajɔw kɔni bilalen don sen kan Faransi yɛrɛ finitigilakaw Faransi yɛrɛ masakɛ Emmanuel Macron ka taa se Niger yɛrɛ masakɛ ma ni o ye Mamadu Isufu Mali jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita olu bɛɛ lajɛlen dantigɛli gwɛlɛnkɛ ka ɲɛsin nin kisa min kelen filɛ nin Nigerkaw fɛ yen nɔ kunungo ni faali cɛjugu min kɔni kɛra Nigerkaw yɛrɛ fɛ yen nɔ kunungo bari a kɛra sɔgɔmada yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 o tɛmɛnen ni sanga 30 bɔɲɔgɔnko ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na an bɛ don min na ko bi walima mɔmɔliw olu kɔni bɛ sen na nanzaraw yɛrɛ b'a fɔ min ma ko ratissage kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna sɛbsɛbɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Senegalikaw fɛ yen nɔ u ka kunnafoni sɛbɛnyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko journal Les Echos bingani waleya dɔ taara ka nin yɔrɔ kofɔlen in sɛgɛrɛ juma wulada fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala Dakar o kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw bilalen sen kan maa wɔɔrɔ bɔɲɔgɔn ko bɛ yen nɔ minnu ni olu jalakilen bɛ ne nin waleya in ye a jirala k'a fɔ kiri mɔgɔw kɛlen bɛ k'u nɔfɛ gɛn kɛrɛnkɛrɛnniyala k'u taara dankari walifɛnw na ale ni k'u u ni maa dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo ɲɔgɔn minnu ni olu yɛrɛ ye kojugukɛlaw ye ko o bɛ bila minɛ min kɔnɔ ko bɛ bila ni juguya minɛw de kɔnɔ wa ko kiritigɛlaw bɛ se ka o ɲangi k'a ta san 10 kaso bɔɲɔgɔnko la nin kɛra kunnafoni min bɔra maa dɔ la maa min ni o yɛrɛ ye ni maa kofɔlen ninnu ale ni kirikɛla ninnu ma surunyama dɔ ye nka maa wɔɔrɔ min ni olu jalakilen don nin waleya in na a kɔni ma u tɔgɔ fɔ tɛnɛndon a jirala k'a fɔ ko journal Les Echos ko n'i kun ye a yɛrɛ kɔnɔna lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko maa minnu ni olu ye maaba dɔ y'u ka jamana ka o nɔfɛmaw olu kɔni donna ka taa ni yɔrɔ kofɔli in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen kɛ u sago ye u kɔni tun bɛ ka sɛbɛn dɔ de ɲini sɛbɛn min ni u b'a jira k'a fɔ ko u ka maa dɔ bɛ yen nɔ ni o ye maaba ye u ka jamana kan ko coronavirus bana tun bɛ u la o sen fɛ u ye dankari kɛ ordinateur télévision y'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛna wa nin waleya in kɛra ko maa 12 bɔɲɔgɔnko de fɛ n kɔni tun bɛ ka ɲinini kɛ ɲinini min bɛ tali kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min b'a jira k'a fɔ ko seri Mustafa Si ko coronavirus bana de tun b'a la wa nin ye maa ye maa minnu ni silamɛw don kɛrɛnkɛrɛnnenya la tijaniya maa dɔw don wa ko parti politique tɔn dɔ fana ɲɛmɔgɔ don n'u b'a fɔ o ma ko parti de l'unité et de rassemblement PUR sɛbɛn in kɔni tun b'a jira k'a fɔ ko coronavirus bana de kɔni tun bɛ u la ko wa k'a kun dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso dɔ la Dakar kuma in fɔlen nin parti ko fɔlen PUR maaw bɔra k'a jira maaw la k'a fɔ ko kumakan min bɛ ka fɔ ko kumakan in yɛrɛ bɔlen tɛ tiɲɛ fɛ cogoya si la ko sabu ko olu ka parti politique tɔn ɲɛma ko baasi foyi tɛ a la Reporters sans frontières dakuruɲɛ damadɔ la RSF olu maaw y'a jira k'a fɔ ko waleya min talen filɛ ka nin kunnafoni sɛbɛnyɔrɔ kofɔlen in sɛgɛrɛ ko a man ka to cogoya si la tentɔ ko a kuma bɛ kɛ Larabu jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Liban ni kasaraba yɛrɛ ni jamana kofɔlen yɛrɛ sɔrɔ min bɛnna tarata yɛrɛ ma utukalo tile 4 Beirut ni o yɛrɛ ye Liban yɛrɛ faaba ye ka bɔ kasara in kɔnɔna ka na bila an bɛ don min na ko bi kuma kɔni cayalen don Liban jamana yɛrɛ kan bari gɛlɛyaba damadɔ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen Liban jamana yɛrɛ sɔrɔ nin waati laban na coronavirus bana ka taa se sɔrɔ yɛrɛ ta sira fɛ Liban jamana gɛlɛyaba bɛ a kan o gɛlɛya nɔ ka wulikajɔ tun bilara sen kan Liban yɛrɛ faaba kɔnɔmaw fɛ ni o ye Beirutukaw ye sibiri kana kunungo yɛrɛ kari la min kɔni kɛra sababu ye ministre fila bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ye walan sɛmɛ ka yira k'a fɔ ni ye Liban yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ maraw yɛrɛ kɔni kɛcogo ma ɲi cogo si la an bɛ don min na ko bi o kama ministre min sigilen don u ka jamana kunnafonidi kama ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Manala Abdella Samade ale kɔni ye walan sɛmɛ ka taa se ministre min yɛrɛ sigilen don u ka sigida yɛrɛ lakanani ko kunna ka taa se ɲɛtaga kuntagalajan yɛrɛ sabatiko ɲuman ma ni o ye Damien Nossa Qatar ye ale fɛnɛ ye walan sɛmɛ o cogo kelen na ka ula dɔnniya ka fɔ wasaden kɔnɔntɔ bɔɲɔngo olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen walan sɛmɛ an bɛ don min na ko bi gɛlɛyaba kɔni bɛ Liban jamana yɛrɛ kan hali ni y'a sɔrɔ Faransi kɔni y'a yira k'a fɔ ale na dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen ta ka Liban jamana yɛrɛ sɛgɛrɛ u filɛ degun min kɔnɔ walasa u ka se ka bɔ o degun yɛrɛ kɔnɔna na bi tɛnɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka kɛ u ka ministre ɲɛmaa yɛrɛ fɛ min b'a to jamana yɛrɛ kisa gɛlɛnw u bɛ se ka u da don o la cogo min na e ko bisigi yɛrɛ tɛ o sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kan k'a fɔ Assane Diaba a na walan yɛrɛ sɛmɛ ka bɛn ni bi yɛrɛ tɛnɛndonya ye a kuma kɔni cayalen don Liban jamana yɛrɛ kan an bɛ don min na ko bi ministre fila in ka walansɛmɛ kɔfɛ ministre wɛrɛw na sɔn ka walansɛmɛ wa o cogoya kelen na wasaden 9 in olu ka walansɛmɛ kɔfɛ wasaden tɔw fɛnɛ na olu nɔ minɛ wa o ye ɲininkali min ni o tɔ min gulonnen bɛ to Liban jamana kan an bɛ don min na ko bi kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ Liban kibaruyaw la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la teli ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah.
Nin b'i dansigi aw ka bi don kunnafoni la teleɲɛta ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanuni lase aw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ anw sugandi ni ka anw kɛ a ka kunnafoni tayɔrɔ ye an ka jɛ ka dugawu kɛ ka ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ bɛn ani basigi a ko sabati anw ka jamana kɔnɔ ni Ala ma basi kɛ sini ni waati kelen na ne na aw ladɔnniya an ka jamana ani diɲɛ fan tɔw kunnafoni la